Ani an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na, an bɛ ntɛnɛn na, n'o ye lundi ye, avril kalo tile 13, san 2026. Falaye, sawali tile joli ye bi ye? E ɲinɛn'o kɔ wa? Aa, ni sawali dun banna, bilasirali sun fana banna ye dɛ. Aa, n'ale kuncɛra kɔni, bilasirali sun ko kuma tɛ yen tuguni. Kuma tɛ nin waati na, diinɛ ko kuma kow ka ca. Sɔgɔmada in na, an bɛ taa Tumutu. Min ye wolomasiri tabaw, u tun ye cɛden minnu ladon joli la tile 40, olu ka joli banna pewu. Maa ninnu yɛrɛ, u ka denwuli tɔgɔ kɛra Sebun Ag Fɔnkundumu ye. Falaye, ni cɛkɔrɔba in, aa, a fana ye tubabu kɛlɛ Tumutu mara la dɛ. I ma Takubaw ko mɛn wa? Ɔhɔ, Takubaw kɛlɛ, ale de fana y'o kɛ. A bɛnna janvier kalo dɔ ma, o fana tile 14. Ɔ, maa min don, maa nin tɛ han Burudamɛ ka gun kan. Bonyamasigi kɛra sa k'ale tɔgɔ ta ka da cɛ in na. Moritanikaw, u yɛrɛ ko ko jɔnkala ko min ye ko Gogi, k'u sigilen don an ka dugukolo kan. Falaye, ni Mali ko a b'a ka dugukolo bɛɛ minɛ, maa bɛ sigi bi wa? Hali karisa ninnu b'anw ka dugukolo kan, a fɔ de man di. Nka a ka ɲi. Mali yɛrɛ ka sariya sunba la, ale yɛrɛ ko ten ko fɛn o fɛn bɛ kɛ, n'o bɛ na ni farafinna ka kelenya ye, ale tɛ nkamu, ale tɛ tɛlɛ da maa la o la. N'o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ, ale bɛ o di. N'an bɔra yen, Kɛɲɛbakaw fɛ yen, polisilakaw ye wulikajɔ kɛ ka tɛgɛ da seginama dɔw kan. Ninnu kɔni kun ta kun kɛra, u ɲɛ taara ye Jakarta jɔlen ye wa, u ye dugu telefɔni bɛɛ sonya. Ne yɛrɛ tun bɛ Kɛɲɛba waati la, ne ka telefɔni dɔ tununna, ko a t'u bolo yen dɛ. An ka tila ka weleli kɛ k'a lajɛ, Falaye, n'a tɛ yen. Benin, kalata tun bɛ yen kununko. Jamanakuntigi min bɛ fanga la bi, n'ale yɛrɛ sen tɛ ko in na, Falaye, a ko ko baara kɛcogo ɲɛna. Burukinakaw ka musaka fara fara ɲɔgɔn kan ka jamana dɛmɛ ani k'i ka sigidaw sanuya, o baaraw bɛ senna Burukinakaw fɛ yen. Min ye Iran ni États-Unis ka baabu ye, Falaye, a ko kɔni a kɛlen don sɛkili sabasiri ye. Nka min ye Pakistan ye, ale y'a ɲini u fɛ sa, u k'a to kumaɲɔgɔnya ka kɛ, marifa kana ta fɔlɔ. Ne ma min faamu, Trump ko ko ale bɛ détroit interdit maaw la. O tuma, se dɔ b'ale ye yen? A a b'a sɔrɔ pankurun dɔ bɛ tɛmɛ a ka sira dɔ fɛ kɛ, n'o o fɛn n tɛ. Ne ma nin faamu dɛ. Ɛ, fɛn min se bɛ e ye, e bɛ ka kɛlɛ kɛ k'o ɲini hali bi. Nin kɛlɛ in kɔnɔna ka du, Falaye. Kɔkan kibaruyaw, an b'olu kɛ k'an ka ko dafa. Nɛgɛsoboli, n'o ye Arajo Mali ta ye, Jamutɛnɛ, ale kɛra ɲɛmaa ye o la. Miliyɔn 3, ale y'o cɛ ka k'a kun. An n'an da don o fana na sɔɔni sa, k'a bɛɛ lajɛlen woloma, a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Sɔgɔmada in na, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a di an lamɛnbaa cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma. Dabakotoba, an b'a fo. Maliyɛn don, a sigilen don Faransi nin waati n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ kɛ kun ye malidenw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Monsieur le maire, n'o o ye Jalafarakaw ka maire Seydou Sako, k'a n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo, a ka kafo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Min ye Sajola maire dankan ye, an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. An yɛrɛ ka maire kɔrɔ sigida naaninan, n'o ye Sori Kisima Siriman Bacili ye, an b'a fo ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na. An tɛ ɲinɛ ale fana kɔ. Min ye Amadu Gasama ye domaine kɔnɔna na, ka foli ta ka ɲɛsin ale ma. Sɔgɔmada in na, Segukaw fɛ yen, Dɛnɛnkɔrɔkaw, an ka foli bɛ se olu ma, Falaye, Barawuli mara la, k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma, ko min ye bi ntɛnɛn ye, Ala k'a tile diya n'u bɛɛ lajɛlen la. Mali, Burkina, Niger, AES jamanaw, olu ni Faransi, u ni Algérie, u ni Maroc, Falaye, baabu jumɛn bɛ olu kun kan nin waati in na? Cɛncɛnfuga jamanaw, n'o ye Mali, Burukina, Niger ye, an bɛ se k'a fɔ bi olu kumakan kɛra kelen ye ka ɲɛsin République démocratique sahraoui ma. Sabula Mali, n'o y'a sɔrɔ ale kɔni tun bɛ yen ka jamana in lakodɔn hali bi, tɔw fila kɔni, n'o ye Niger ni Burukina ye, olu kun bannen don nin ko in ma. Juma tɛmɛnen, avril kalo tile 10, san 2026, o kɛra o dɔgɔ duman ye bolodi sɛbɛn fɛ senfɛ. Min kɛra kunnafonidi ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan, Nasɛri Burita, Marɔkukaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri, ani anw yɛrɛ ta n'o ye Abulayi Jɔpu ye Falaye, olu ye barosigi kɛ ka kuma dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye. Hakilina in maa mafalenw ani kɔlɔsilikɛla minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, a ma maaw dabali ban Falaye. Nka Mali a jɔyɔrɔ kama, a bonya kama, Mali kelen in ale de y'a to ni farafinna ka kelenya tɔnba Falaye n'a tun ye Saharawi lakodɔn a senfɛ, Marɔku y'i senbɔ pewu k'i bolo fila da sen kan ka bɔ Union africaine na k'a ka baaraw jɔ yen. O Marɔku kelen Falaye, a ka lasigiden min tun b'an fɛ, a y'o fana wele ka conseil affaire to yan. Marɔku kelen, funu kɛra cogo cogo ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ Falaye, a ma sɔn k'a kɛ dulokibɔ ye k'i firi Mali kan koyi. A ye ko kɛ ni fɛɛrɛ ye. O Marɔku kelen bi, Mali y'a jira sa k'a fɔ ko kuntilenna o ka hakilina ka kɛ ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka taabolo ye, ko a bɛ tugu o kɔ, o baaraw ka se ka kɛ. Faamuya bɛ ko in na, sabula n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ Falaye, jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ k'a fɔ ko Sahara lakodɔnni ko ta nasira fɛ, o de ka ca ni minnu bɛ yen bi n'olu bannen don ko in ma koyi. Tiɲɛ don, Alizeri n'a kɔladenw u caman u ye nin wulikajɔ in laɲini kɛ, nka bi bi na jɔrɔna tun bɛ maaw la min na Falaye, o ye k'a fɔ Mali filɛ nin min kɛ nin k'i bolo mɔɔnɔbɔ Marɔku nɔfɛ, ko yala k'o tɛna kɛ degun ye wa? Degun jumɛn don ko ka ɲɛsin Alizeri ma? Maaw y'a jira k'a fɔ ko min ye cɛncɛnfuga jamana tɔw ye, olu bɛ nin ko in na a mɛnna, k'a daminɛ Burukinakaw fɛ yen, jamanakuntigi caman minnu tɛmɛna, olu tile kelen da kelen olu ma sɔn fiyewu Saharawi ninnu ye. Nizɛri fana bɛ o cogo kelen in na. Mali de la yan sa, anw de kun ko ayi, ko min ye nin ko in ye, anw ni Alizeri ka di, ani Alizeri ta tun ye diya da ye Falaye. Min ye su t'an fara tile t'an fara, an bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo, nka a nana ye k'a fɔ anw ka degun a jubaju ye Alizeri ye. Kɔsa in na, san 2024, an nana ye k'a fɔ dasiri min dara an ka Tɛnzawatɛnikaw fɛ yen Falaye, a ma dogo maa la dɛ. Maa minnu y'a baara kɛ, bolo ja yer'u la. Nka ka kɔn bi ɲɛ, Mali wolomasiri taba tun ye nkamu da kabini kuma jan, san 2011 san, k'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛ minnu filɛ n'u bɔlen filɛ nin ye Libikaw fɛ yen Falaye, k'u taara u ni lakuwa kosɛbɛ Polisariyokaw fɛ yen ka sɔrɔ k'u kunda anw ka jamana kan. Bi bi in na, mun bɛ ka fɔ? Mali ko ko ale ka kelenya, a ka yɛrɛma hɔrɔnya, banbaanciya juguwale kɛlɛli. Ɛ, maa min b'olu yari ka Falaye, n'o bɛ se ka to ɲɔgɔn fɛ cogo di? Ɲininkali bɛ yen. O de la bi bɛɛ y'a jira sa k'a fɔ ko Mali ye sira min ta, o de sira ɲɔgɔn tɛ, wa o de sira ye sira min ka fisa malidenw yɛrɛ tɛ dɛ, a ka fisa min ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ma Falaye. Sabula n'i ye Mali ni Marɔku ta k'a lajɛ Falaye, i bolo kuru. Marɔku masakɛ min filɛ fanga la nin ye, n'o ye Mohamɛdi six ye Falaye, a mamuso ye Tumutuka ye. Marɔku a yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka dɔnniya min ɲini fo k'a dɔnkala kari k'o sɔrɔ, a fɔ Tumutu Falaye. Ko caman bɛ yen bi, an tɛna an da don o la, sabula min ye Marɔku ni Mali ye Falaye, n'i tun ye Segu ye, u tun bɛna hiji kɛ yan han, sabula olu fana ye kira bɔnsɔn directw ye han, minnu bɛ fanga la Marɔku. Awɔ, nka jamana min y'u sɛgɛn, o ye Espagne de ye. Espagne yɛrɛ, waati min a b'a ka donkan sigi la, ni diɲɛ kun ka d'a la, a ye jamana caman tereke dɛ Falaye. Bi de ɲɛ bɛ Espagne na ka na Espagne lajɛ ta dɛ Falaye, a y'a tile kɛ diɲɛ kɔnɔ koyi. Se caman de tun b'u ye. Ala, anw yɛrɛ ka tariku caman bɛ yen bi, a bɛ espagnol kan na. N'i taara Tumutu, n'i ye manuscrits la, i b'a dɔn. O la sa, waleya min kɛlen filɛ nin ye juma tɛmɛnen, k'a bɛ fɔ nin ma ko tare tare. Nka Falaye, k'an kan k'an kɔlɔsi mun na? N'o y'a sɔrɔ AES jamanaw bɛnnen don kelen na k'a jira k'a fɔ ko min ye Sahara ko ye, k'u t'o la, Marɔku ko la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ, Alizeri ko la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen dɛ Falaye. Ka da mun kan? Février kalo tɛmɛnen tile 15 n'a tile 16, min ye Nizɛri jamanakuntigi ye, général d'armée Abdramani Cani, ale ye tile 2 taama kɛ ka taa min ye Alizerikaw fɛ yen. Taama in senfɛ Falaye, ale ka tile filanan, o bɛnna Faransikaw ka jamana kɔnɔna lakana jamana minisiri, n'o ye Laurent Nunez ye, o nali ye. O maa kofɔlen ani Tebboune ye ɲɔgɔn ye. A nakun tun ye mun ye? O y'a sɔrɔ Alizeri ni Faransi yɛrɛ k'u furukufurulen don ɲɔgɔn kɔrɔ, nka u y'a jira sa k'a fɔ ko taakun tun ye mun ye? Fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ. u ka se ka ɲɔgɔn faamuya taabolo dɔw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛncɛnfuga jamana minnu filɛ nin ye, kɔlɔlɔ min bɛ se ka se u ma Alizeri fan fɛ ani olu yɛrɛ Faransi fan fɛ, u ka jɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la sa, Laurent Nunez ale ni Tebboune ye ɲɔgɔn ye. O y'a sɔrɔ Tebboune ni Tiani kɔni tilara pewu ɲɔgɔn ye la. Tiani ka visite o kuncɛ don, n'o kɛra février kalo tile 16 ye, Falaye, o kɛra maa kofɔlen nadon ye Alizeri, n'o bɛnna ntɛnɛndonya dɔ ma. Ani Tebboune ka kumaw ye tali kɛ mun na fɔlɔ? K'a yira Tebboune na, aw filɛ nin ye ka baara dɔ kɛ nin ye, min ye gafe sɛbɛnna dɔ bɛ yen, aw y'o minɛ k'o bila kaso la. Falaye, maa kofɔlen o ye Sansal Boualem ye. A y'a lajɛ aw ka fɛɛrɛ sigi a bɛ se ka bila cogo min. U y'o bila, Falaye. Nka min ye bilali ye sa, Alizeri yɛrɛ sɔnna k'a di Alimanw de ma. Alimanw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri senfɛ, maa kofɔlen bilara tile 2 yɛrɛ la. A yɛrɛ b'a la k'a bɛna na plainte don Alizeri jamanakuntigi contre la. O a kɛlen don ka fan bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni ye, ko fo ale de ka wuli k'i ɲɛsin o ma. Faransi minisiri ka taakun kun fɔlɔ ye o ye, Falaye. A filanan tun ye mun ye? Fɛɛrɛ ka sɔrɔ bi cɛncɛnfuga jamanaw la. O la, a ɲinina Alizeri fɛ sa, fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn b'a bolo, a se ye fɛn fɛn ye, Alizeri a k'o bila sen kan. Burukina ale ni Nizɛri, u k'olu jaso k'o gɛrɛ u yɛrɛ la, u n'olu ka baara kɛ. Mali ka bila gɔn kelennabilaya la, Falaye, k'a to a yɛrɛ ma pewu. Min ye Sahara ko ta na sira fɛ fana, Faransikaw y'a jira k'a fɔ k'u ni Marɔku da bɛ file kelen na o la, ko ni Ala sɔnna a ma, min ye Mali taabolo o sira fɛ, ko ɲɛ bɛna sɔrɔ o la. Nka min bɛ yen n'u fila kɔni y'o faamuya k'o dɔn, o kɔrɔ de ye ko min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye, n'o ye AES ye, ko n'u m'u farati n'a kwara ka sigi, a bɛ kɛ degun ye olu Faransi ma, wa a bɛ kɛ degun ye min ye Alizeri yɛrɛ ma. O la sa, a ɲinina Alizeri fɛ, ale ka fɛɛrɛ sigi sen kan, Niger ni Burkina k'olu sɔ gɛrɛ a yɛrɛ la, ka fɛɛrɛ bɛɛ labila sigi sen kan yaasa baara min bɛ se k'a to sa Mali bɛ to a kelen na. O wulikajɔ de senfɛ fana, a yirala k'a fɔ ko kelen in sira fana ka ɲi tuguni. Min ye Faransi ye, ale y'a ka jukɔrɔjɛw daminɛ tuguni. Nka ko in fɛɛrɛ min bɛ Faransi bolo, Falaye, a fɛɛrɛ k'i ladimi k'a sɔrɔ i m'a dɔn k'ale don, nka a bɛ taa tɔnɔ ta ɲɛfɛ. E sigilen don, e ni maa dɔw bɛ baara kɛ, i ni maa dɔw jɛlen don, olu bɛ fujinɛ ka da i kan. A bɛ kɛ e na ko maa minnu don, i ɲɛ bɛ minnu na i kɔrɔ, olu tɛ dɛ. A laɲini kɛkun ye min ye, u bɛ se k'a tɔnɔ sɔrɔ cogo min. Faransi kɔni ka lajɛ in senfɛ, n'o ye Laurent Nunez ye, a ye min fɔ Tebboune ye, o de ye k'a fɔ Tebboune k'a dɔn k'a fɔ n'u ni Faransi m'u bolo fara ɲɔgɔn kan, u ta ye a ɲagama ye ko in na. AES jamanaw, min ye maa miliyɔn 70, o b'u bolo. U bɛ dugukolo miliyɔn 2 ɲɔgɔnko kilomɛtiri kare kan. Min ye sɔrɔw ye, u b'u fɛ yen. N'u kalawula ɲɔgɔn na ka sigi sen kan ka taa kɛ fanga ye Alizeri ale woroduguyanfan fɛ, Falaye, ko Alizeri k'i sigi ni dimi ye don nataw la dɛ. Faransi kɔni bɛ ka Alizeri su, Alizeri fana bɛ ka wulikajɔ kɛ. O la sa, AES jamanaw olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko ko min bɛ sen na kɔsa in na, ni maa min ye Burukina jamanakuntigi ka kuma jateminɛ, a ko ko fɛn dɔw bɛ yen, olu tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan, u bɛ ka olu labɛn yaasa u ka kuntilennaw n'u ka taabolo bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min. AES jamana sabaw, u kɔni y'a jira sa k'a fɔ bi, min ye Sahara ko ye, o banna u fan fɛ, sabula Mali ale sɔnna ka to ka na tɔw ka sira fɛ. Nka o bɛɛ la, Alizeri fana bɛ wulikajɔ la ka hakilinaw di, ka kow da yira Burukina ni Nizɛri la. Min ye Burukina, Nizɛri fana, olu dun b'a dɔn k'a fɔ k'u ni Marɔku fana ka di, degun t'u ni Marɔku cɛ, kɔlɔlɔ t'u ni Marɔku cɛ, u ni Marɔku bɛna se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka o bɛɛ la, Alizeri bɛ k'a ɲini ka fɛnw yir'u la min b'u la nata ka tugu ale kɔ. Ko nin kɔfilajɛgɛya bɛna laban wa, a bɛna to senna wa? Ɲininkali bɛ nin yɔrɔ in na. Nka jamana bɛɛ lajɛlen, Falaye, diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ wuli ka nafa de kɔ dɛ. O la sa, AES ɲɛmaaw, basigi ni jateminɛ ani hakili jagabɔ, o kan ka kɛ u ta ye. An ye kibaruya laban min sɔrɔ, Falaye, ka kɛɲɛ ni nin ko in ye, ko ni Ala sɔnna a ma, don nataw la, AES ɲɛmaaw u bɛna jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan Alizeri ko kunkun n'a ɲɛɲɛ, k'a da yira ɲɔgɔn na, u taabolo bɛ kɛ min ye a la, u ka o dɔn. Wa min ye Alizeri yɛrɛ ye fana, min y'a la degunmayɔrɔba yɛrɛ ye bi, o ye k'a fɔ de musaka min b'a bolo, a tɛ arabu jamana bolo han. Se min b'a ye, a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Money bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Money ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ. Sama Money bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Money application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Money ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Money, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye, n'an bɔra Mali, Alizeri, Marɔku, Faransi ka ko la, an bɛ segin ka taa Tumutu. Wolomasiri tabaw, olu ka maa minnu tun bɛ yen, n'olu bɛ lajoli la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile 45 kalan kan ka kɛ maa minnu kunna, olu bɔra Tumutukaw fɛ yen. Maa kofɔlen ninnu, u ka GTA tɔgɔ dara Sebun Ag Fondongomo la, min ye bolofara sabanan min sigilen don dugukoloko kunna, n'o ɲɛmaa bɛ Sedu Basiru Ɲagandu bolo silansi ye. Samedi kalo tile 17, u ye jɔnjɔn ta ka di u ma, k'a jira sa k'a fɔ bi min ye GTA Sebun ye dateliya la, a commandant, n'o o ye Dawuda Suguna ye, k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw, k'u yɛrɛ bɛ se k'a k'u yɛrɛ ye nin waati in na kɛlɛdaga kɔnɔna na. Falaye, u bilalen don, u kan ka se k'u labɛn jɛrɛ in kɛnɛ kan sa. Maa minnu bɛ yen, n'olu ye kalan in kɛ ninnu maa kofɔlen ninnu kunna, GTA ninnu bɛ lajɔ yɔrɔ minnu na Tumutukaw fɛ yen, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Maa kofɔlen ni tɔn yɛrɛ jɛrɛ in tɔgɔ dar'o la, n'o ye Sebun ye, ale yɛrɛ ka denbaya tun bɛ yen, n'o ye Risa Ag Sebun ye, a den, ka taa se maa mafalen caman ma. Tumutu gouverneur Bakun Kante, a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Tile 45 kalan kɔfɛ, a yirala sa k'a fɔ ko ninnu kɔni, u na bila kɛnɛ kan sa, u ka se ka t'u jija wolomasiri tabaw ka kɛnɛ kan. Stagiaire minnu filɛ nin ye, Falaye, an taara n'u ye ka t'u fili binjalanw cɛla ye, ka na k'u to k'u ka na dugu kɔnɔ. An y'u ɲɛw siri ka marifa d'u ma k'u k'o monter. Wa an taara, u taara n'u ye an tɛ avion ko in na dɛ, ka taa maa don avion kɔnɔ k'i fili. U taara o la, ne ma t'o la, Falaye. Ɔhɔ, o kɔfɛ, u nana n'u ye dumunikɛyɔrɔ la. N ko bɛ yen, an y'a f'u ɲɛna, n ko ko min filɛ nin ye, nin y'a daminɛ dɔrɔn de ye. Aw kan ka kɛ maa jolen de ye, maa minnu bɛna na wuli ka jɔ kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan don nataw la. Tiɲɛ don, aw ye sɔrɔdasi ye, nka an bɛ kɛlɛ min na nin ye, a taabolo falenna. O la sa, yaasa ka se ka lajoli fana kɛ, Falaye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jɛkulu in ye sa, GTA in, u y'a tɔgɔ ta ka da Sebun Ag Fɔnkɔdomo la. N y'a f'i ɲɛna cogo min, maa dogolen tɛ kɛlɛdaga ko la an ka jamana fana kɔnɔna na. Min ye kɔrɔnfɛ fɛ takubaw kɛlɛ, ale de y'o kɛ ani nansaraw, fo ka se sɔrɔ kan ka nansara caman bɔrɔntɔ a waati. O la sa, ɲɛmaa ko min y'a to u ye tɔgɔ da nin na, maa mafalen don, maa min don, a y'a jeniyɔrɔ fin jɛrɛ in kɛnɛ kan ye. Min ye Tawudenikaw ka gouverneur ye, général Abdramane Ould Medu, ale fana tun bɛ yen. A ko k'a nisɔndiyara kosɛbɛ ninnu bɔli la, u yɛrɛ min kɛ bɔli kɛnɛ kan, ka min yira u la k'o bɛ soma sama bɔ. A ko ale bolo, sɔrɔdasikɛ san kalo 12, n'a fɔra an ka taa, o k'a sɔrɔ i labɛnnen don, k'o de ka ɲi. K'o fɛɛrɛ min donna ninnu na, an'u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ fana an bɛ dabolo min na bi, k'o tɛ dabolo nɔgɔman ye. Ould Medu, a yɛrɛ ye général ye, a bɛ kɛlɛ dɔn, Falaye. A ko min ye kɛlɛdagatigi duurunan bolofara min bɛ yen, n'o ye Sedu Basiru ye, ko k'a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Sɔrɔdasi minnu fana bɛ yen, k'u k'a bila u kun na ko san kalo 12, n'i bɛ kɛlɛdaga la, don o don i labɛnnen ka to, ko ale kɔni bɛ se k'o bilasirali d'u ma. Maa min ye ko in yɛrɛ ɲɛmaaya ye sa, n'a b'ale bolo, n'o ye Sedu Basiru ye, a y'a jira GTIA Sibuni maaw la ko sisan kɔni u ni lamina faso kanuni, faso dɔnni, min ye jamana taabolo ye, sɔrɔdasikɛ kan ka kɛ cogo min na, ni sɔrɔdasiw kan ka taabolo kura min kɛ bi, ani kɛlɛdaga bɛ hukumu min kɔnɔna na bi, ko o baara de filɛ nin ye. Falaye, maa minnu bɔlen filɛ nin ye, o bɛna kɛ maa 1000, o de lajɔra kɛnɛ in kan Tumutukaw fɛ yen. U kɔni bilama u kan ka bɔ sa ka baaraw kɛ. Kolonɛli y'a jira fana k'a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ni dugudenw ma minnu binna kɛlɛdagaw kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔ. Waati kelen taasibila ko ka k'olu ye, minnu joginnen don, a ma ɲinɛ olu fana kɔ. A ye dugawu kɛ k'Ala k'olu ka banaw ban. Nka kɛrɛnkɛrɛnnen sa, a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri ɲɛmaaw ma, u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan yaasa nin GTIA in bɛ se ka bɔ cogo min. Min ye commandant Dawuda Suguna ye, ni ale yɛrɛ ye GTIA in ka ɲɛmaa ye, a ko ko u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan tile 45 in kɔnɔna na, lajɔli baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra cogo min na fo ka na se jɔnjɔn dili ma olu ma bi. Falaye, k'u y'a dɔn ko ko kura min bɛ sen na, kɛlɛkɛcɛw don dɛ, nka min ye baara in ye, min diyar'u ye, Falaye, ko bɛɛ lajɛlen n'i ka minɛn bɛɛ dafalen b'i bolo. Han, fɔlɔ armée la, ni formation kun kɛra, a bɛ fɔ ko bon, ko an bɛna dɔw sugandi ka minɛn ma. Ninnu bɛɛ la, ninnu maa bɛɛ lajɛlen, i ɲɛ t'u sigi cogo la, arme individuelle n'a minɛnw n'a maɲɔgɔlɔn bɛɛ, bɛɛ y'i ta sɔrɔ kalan waati bɛɛ lajɛlen na. Ko o kɔni, o kɛra danfaraba ye. Wa Falaye, ko sen u nana ni jeliw ye fana. Han, jeliw taara tariku da u ye, Mali a kɛlɛkow bɛ cogo min na fo ka na se nin waati ma. Kuma tɛ u yɛrɛ tɔgɔ dara maa min na, k'o fana ɲɛf'u ye k'o ye kura ye, u ye min don, min ye sɔrɔdasikɛw ye, u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na. Bakun Kante, ale ye foli tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma. Nin lajɔli min filɛ nin ye ka kɛ kɛnɛ kan nin ye, a ko nin de ka ɲi. Ni nin tora ka caya, Tumutu n'a marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu, lafiya bɛ na. A ko bɛɛ kɛlɛ kɛra cogo min, ni se sɔrɔl'o la, dugubaw bɛ ka lakana cogo min, yɔrɔ min na ni degun bɛ yen, ni ninnu bɔra, u bɛna sɔn ka kɛ ko ɲɛnamaba ye, o dugumaw fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ. Bakun kɔni ko k'a bɛ ɲɛmaaw fo, sɔrɔdasiw fana ka dagatigi minnu bɛ Tumutu kɔnɔna na, k'u bɛɛ lajɛlen fo. Wa ko dugudenw, Falaye, ko ka Tumutu dugudenw fo dɛ, bi bi in na k'u tɛ foyi to dugu la. Han, i y'a bilen bɔ, u bɛ ko fɔ faamaw ye. Donc min ye DIRPA maaw ye, nin kun y'olu ka sɛbɛn ye u ka bɔlɔlɔ sira, a tun b'ale sanfɛ. Mali wolomasiri tabaw, olu bɛ wuli ka jɔ la ani Moritani dancɛ la. Falaye, su ni tile, don o don u bɛ gosili la. Moritanikaw, olu yɛrɛ kun kɛlen don k'an ka yɔrɔ minnu kɛ n'a fɔ u ta don sa, u yɛrɛ ko jɔn ko Ala ko Gogi t'u ta ye. Han, aha, ko Gogi ye Mali dugukolo ye. Ɛ Falaye, n'anw k'an bɛ dugukolo minɛ, e ko Moritani yɛrɛ bɛ to yen yan? Han, min fɔra anw ye tariku la, ni n'i y'a ta ɲɛ yɛrɛ ma, Moritani tɛ yen o. Ɛ Sunjata taara so dege yɔrɔ minnu na, Tunkaralaka minnu fɛ yen, Falaye, olu sigiyɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo di bi k'o ye Moritani faaba ye? Han, Sunjata ye so dege yen de, a kwara yen de ka dilan yen ka sɔrɔ ka na. Mais bi o bɛ Moritani Kibumajima yɔrɔ de la. N'an k'an b'an bolo mɔnɔbɔ nɔfɛ dun? Mais o bɛɛ la, Mali yɛrɛ ye dugukolo, hali Alizeri min filɛ a ka Alizeriya la nin ye, Falaye, Mali ye dancɛ, Mali ye yɔrɔ caman to Alizeri bolo dɛ. I ɲɛ bɛ Tɛnzawatɛn na, Mali ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛɛ ye kabilaba kelen de ye, a bɛɛ tun ye maliyɛnw de ye. Mais Musa de ko yaasa bɛn ka se ka, i m'a ye, waati dɔ la u y'a gɔ ATT kɔ, ATT ambassadeur wele k'a f'u ɲɛna, ka kuma tiɲɛ f'u ye. Dancɛ ko in, Mali yɛrɛ de kɔni y'a to yen. Sinon k'a daminɛ Modibo Keyita la, Mali président ma na min ma dancɛ dɔ to mɔgɔw bolo ko yaasa bɛn ni. Hali kɔsa in na, IBK tile la, an ni Laginɛ tun bɛ mankan na, IBK ye mun fɔ? K'a ma s'o ma, parce que a bɛ Mali constitution yɛrɛ de kɔnɔ, farafinna ka kelenya latirali sira fɛ, latilenni sira fɛ, ni Mali ni maa maa bilara ɲɔgɔn na dugukolo kama, Mali b'a to i bolo. Donc Moritanikaw, u yɛrɛ ko sa ko jɔn ko Ala. Nka an b'a fɔ fana, an ka ɲɛmɔgɔ fana ye wuli ka jɔ kɛ. Sajo ninnu ye nin kuma fɔ a mɛnna dɛ. Mali misikara jarati fana dugukolo la, a tɛna to maa bolo k'a sɔrɔ se b'an ye. Sɔrɔko ta nasira fɛ, impôt directeur ko a ye baara kɛ, ko baara ko a ɲɛna kɛmɛ kɛmɛ sarada la, a taara yɛrɛ sɔrɔ 101 na. Aluseni Sanu, ale ko san 2025 kɔnɔna na sa, ko impôt kɔni sera ka baaraba kɛ. Min ye musaka min sɔrɔ olu fɛ, o ɲɛna. Wa ko min ye bataki min cira sa san 2006 avril kalo kɔnɔna na, a yira sa k'a fɔ ko min ye miliyari 1403 buruburu saba, ko o de kɔni sera ka sɔrɔ san tɛmɛn san in kɔnɔna na. Min ye o jateminɛ saba sa k'a fɔ ko miliyari 16, u y'o de sɔrɔ ka fara laɲini ale kan. N'an bɔra yen, an bɛ taa aw ka dugu la, Falaye, Keɲebakaw, an bɛ t'olu fɛ yen. Keɲeba commissariat, ale bɛ maa min bolo nin waati na, o ye Jaturu Danbele ye. Avril kalo tile 9 ale bolo olu bolo da siganamaa 5 kan maa minnu don sa olu kɔni bolo tɛ bin ka wuli fiyewu wulikajɔ in a nana sɔrɔ min fɛ sa maa dɔ de nana ka na damakasi kɛ polisiso kɔnɔna Keɲebakaw fɛ yen ko ale ma foyi faamu a bololafɛn misɛnninw bɛ ka tunun cogo min u bɛ ka tunun ten kɔsa in na a ka moto yɛrɛ fana o fana taara ɛ Jaturu ko k'o bɛ se ka kɛ cogo di k'o daminɛna kuma jumɛn a ko k'o ka nɔgɔn a ye layidu d'a ma k'a fɔ sa k'u ka brigade bɛna wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ko in ɲɛɲini brigade bilalen sen kan Falaye ka wulikajɔ kɛ u ye siganamaa 2 minɛ BD o si bɛ san 34 na ani MT o ye san 35 ye ninnu tɛ les enfants ye tuguni dɛ aa u bɛ ka balikuya o la olu mɔgɔ filaw Jakarta 2 taara y'olu bolo Falaye Jakarta min bɔyɔrɔ ma dɔn a sɛbɛn t'u bolo foyi t'u bolo polisilakaw y'u wele ka na u natɔ u ko ko marijan b'a la u y'o fana minɛ a kɛra siganamaa 3 ye olu 3 minɛlen fɔlɔ o ye DB ye ale ye san 19 ye TD ye san 25 ZD o ye san 30 ye olu farala maa tɔ ninnu kan Falaye o kɛra maa 5 ye a bɛɛ lajɛlen u ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a nana ye sa k'a fɔ ko moto 6 o de tun b'u bolo maramafɛn olu ta ninnu ta ye pistolet mitrailleur ye Falaye o 2 de b'u bolo a n'a chargeur a kisɛ cartouche 22 o b'u bolo o fana kɛrɛfɛ pistolet dɔ n'o ye farafin dilanni fana ye o fana b'u bolo ka taa fara matériel informatique ni téléphone portable pipɔgɔden kan ani maaw bɛ kunnafoni di ni minɛn fɛn fɛn ye o camanba den fana taara y'u bolo furakisɛw a fɔ min ma ko cannabis drogue o yer'u bolo ale ni fɛn wɛrɛw mun bɛ se ka kɛ ka binkanni kɛ ani ka bayɛlɛmaliw kɛ i yɛrɛ bɛ fɛn fɛn dɔn zonminɛmisɛnnin na a bɛɛ lajɛlen de yera ninnu bolo nin siganamaw sa sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ polisilakaw ka baara banna la pewu Falaye olu ta ye lamɛnli ye ka sɛbɛn da i kan k'i bila ka taa n'i ye kiiri tigilamaw fɛ yen nin wulikajɔ in bɛ polisi ɲɛmaa ale nisɔndiya kosɛbɛ n'o ye Yusu Kone ale min ka laɲini ye sa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ contrôleur général Yusu Kone a ko ko a bɛ ninnu fo nin baara in na sabula minisiri Dawudu ye nin de ɲini u fɛ min ye Keɲeba commissaire ye Jaturu k'a bɛ Keɲebakaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara min filɛ nin ka kɛ nin ye u ka directeur régional n'o ye Tapa Uri Dɛnba Jalo ye ale fana ka kan ka fo kɛnɛ in kan sabula wulikajɔ ni cɛsiri fana bɛ ka kɛ o la sa a y'a ɲini dugudenw fɛ u k'u hakilina kɛ kelen ye ni maa maa kɔni b'a fɛ ka polisiw sɔrɔ k'i ye siganako ye Falaye 101 i k'o wele 101 o ye polisiw olu sɔrɔ n'a ye sɛbɛn fasirila maa min fɛ Kɔnpoli Berete ye polisi direction ba kɔnɔna na ale de ye kunnafonidi ɲɛmaa fana ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a da ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye takisibolila don K'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bɛ ka kɛ komi a bɛ baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugujukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la Falaye kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burukinakaw fɛ yen sɔgɔmada in na min ye sefa wari miliyɔn 243 ye o wulikajɔ sera ka sɔrɔ ka bɛn ni awirili kalo ale tile 10 ye u b'a fɔ ma sa ko faso mebo faso mebo in ye jamanadenw yɛrɛ bɛ musaka min di baara kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka k'u ka sigida la cogo min na u ka yiriwaliko ta nasiraw fɛ ani baara wɛrɛw fɛ. U y'a jira sa u ka marabolo min bɛ yen, n'o bɛ bɛɛ lajɛlen ye musaka in farali la ɲɔgɔn kan, o ye Kajogokaw ye. Olu mana bɔ yen, yaada bɛ sɔrɔ ka da o kan. Baara kɔni bɛ ka sigi sen kan sa duguden bɛɛ lajɛlen fɛ. Faso min bɛ yen tɛ dɔwɛrɛ ye fala ye. An ka wuli sa k'an b'a fɛ k'an ka kin k'a dilan, an yɛrɛ b'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka pavé kun wuli ka bɔ yen ka na ni pavé kura ye. Wa minnu bɛ se maçonnya la, olu bɛ na n'u ka maçonnya baara kɛ. Minnu bɛ se baara min na, bɛɛ bɛ na jɛ ka don. Musaka fana bɛ di yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ. O de bɛ ka kɛ Burukina fan caman fɛ bi. Wolomasiri tabaa minnu bɛ Moritanikaw fɛ yen, u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun in kɔnɔna na, maa caman tun ye kunnafoni di k'a jira sa k'a fɔ ko Mali wolomasiri tabaa wulikajɔtɔ k'u taara don olu kan yen, k'o tɛ tiɲɛ ye bi, o tɛ tiɲɛ ye sini, ko min ye Mali wolomasiri tabaa bɛ ka baara min kɛ, k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Mali dugukolo sanfɛla de la. Kibaruya minnu bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ bi, tiɲɛ tɛ sini, ko wa ko nkalon, ko o bɛ kuma in ale la. Min ye Bɛnɛnkaw fɛ yen, n y'a f'i ye kuma daminɛ na, kunun tun ye jamanakuntigi kalata ye olu fɛ yen. Patrice Talon, ale min ye jamanakuntigi ye, a yɛrɛ taara kala ta fala ye, nka a yɛrɛ tɛ cɛbɔ ye ze in. A y'a jira sa ko kalata in taacogo ko a ɲɛna, a kɛra balimaya ni sinjiya kɔnɔna na ani basigi kɔnɔna na, ko ale yɛrɛ bɔra sa ka kala ta, nisɔndiyalenba don. Wa a ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min ye jamana fan caman fɛ fana, kalata bɛ ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na. Min ye novembre kalo ni décembre kalo san 2025, ko ale yɛrɛ y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko kalata labɛn baara bɛ ka kɛ. Wa min ye a nɔrɔbilabaa fana ye, a ko k'a ka danaya b'o kan bi, a ka danaya b'o kan sini. Nka a ye namara kɛ nin yɔrɔ la dɛ, fala ye. Kalata ma ban, ko maaw ka bɔ ka taa kala ta, u ye yɛrɛ kofɔ baara banna. Nka surɔ, a jirala k'a fɔ ko min ye Bɛnɛnkaw ka kalata in fala ye, ko foyi t'a ni farafinna kalata tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye kalata sɛbɛn dɔw kun bilara yɔrɔ dɔw la k'a sɔrɔ maa dɔw ma se, bureau de vote dɔw kun falen don tewu k'a sɔrɔ kalata yɛrɛ ma daminɛ. Min ye fanga aradabaw kɔni ka maa min bɛ yen n'o bɛ nin ko in na fala ye, o fana sen jɔyɔrɔ man girin kosɛbɛ, k'o tɛna se ka mankan ci nin ko in na, sabula ni nin ko banna, a kɛlen don a na jɔyɔrɔ sɔrɔ. Min ye Patrice Talon ka cɛbɔ o kɛrɛfɛla la, Libikaw fɛ yen, min ye wasabulon ye, olu y'a jira sa k'a fɔ ko wasabulon fila bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka jamana a fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ sa, ko min ye États-Unis kaw bɛ k'o baara kɛ, u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka baara kɛ yaasa jamana tilalen bɛ se ka bɔ. Ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u ka sɔn yɛrɛ fɔlɔ ka nin baara in sigi sen kan ɲɔgɔn fɛ. Min ye sibiri tɛmɛnen ye fana, u ka banque dɔ fana bɛ yen, o fana y'a jira sa k'a fɔ k'ale fana bɛna n'a lajɛ ka se ka bɔ fan filaya la ka sigi fan kelen fɛ. Ukraine ni Russie, u y'a jira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na, min ye Ukraine ni Russie ye, olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn jalaki kari tɛmɛnen ka kɛ ni waleya cɛjugu ye, waleya minnu bɛ yen bi n'o kɛlen don ka marifada o sɔsɔli baaraw kɛ. O la sa, Pâques hukumu kɔnɔna na, Ukrainekaw y'a jira ko dasili caman dara olu kan, ko Rusilakaw ma o waleya in o lasabati. États-Unis kaw fɛ, Donald Trump y'a jira kununko kari k'ale bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan sa, min ye détroit d'Ormuz ye, ko ka se k'a datugu tɛmɛli ni seginni la bateau olu la. Iran, ale kɔni sigikafɔ senfɛ, ale ma sɔn fiyewu k'i ka fɛɛrɛ di, fɛɛrɛ min bɛ bi n'o bɛ ka na sigi sen kan k'a sɔrɔ a ma a sago sɔrɔ Américains olu bolo. O kɛlɛkɛ hukumu kɔnɔna na, min ye Amérique ka jamanakuntigi dankan ye, JD Vance, ale y'a jira sa kari tɛmɛnen kunun ko ale bɔra Islamabadkaw fɛ yen, ko nka ko ni Iran ma bɛnkan sɔrɔ, ko bɛnkan sɔrɔbaliya in t'a jira fiyewu k'a fɔ ko u tɛna sigikafɔ to sen na, ko nka ko yaasa kɛlɛ kɔni ka ban, ko f'u ka bɛnkan de sɔrɔ, ko n'o tɛ ko k'o to tan cogo la, ko a man ɲi. A y'a jira sa k'a fɔ ko min ye baro, a y'a jira barosigi senfɛ Islamabadkaw fɛ yen, k'Amerikaw ni Iran kɔni bɛ to sigikafɔ in na, ko ni Ala sɔnna ma, k'a daminɛ sibiri tɛmɛnen na sa fo ka na se kari ma, k'o ye kun fɔlɔ ye, ko nka k'a bɛ layidu kɔni di, olu bɛna kɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na, fɛɛrɛ dɔ ka sɔrɔ Iran bɛ se ka bɔ a ka nucléaire ko in na cogo min na, ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan. Iran jamanakuntigi, u ka guide, n'ale fatura, a denkɛ min bilara a nɔ na, n'o ye Mojtaba Kameni ye, ko a yɛrɛ kɔni fari bɛ ka fisaya dɔɔnin dɔɔnin, sabula fa in o fatura kɛnɛ min kan, a n'a somaw caman fatura ɲɔgɔn fɛ. Ale yɛrɛ kɔni tun ye degun sɔrɔ a sen a n'a ɲɛdaw la. Maa masurunna minnu b'a la sa, olu y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na kɔni, joliw kɔni bɛ ka nɔgɔya kosɛbɛ, wa a yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ fana ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka taama. Kunnafonidilaw ni u ka jamana maa minnu bɛ yen n'olu ka surun maa kofɔlen na fala ye, olu de ye kibaruya in dankɛnɛmaya. Irankaw y'a jira sa k'a fɔ ko olu ni États-Unis ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛ ŋɛɲɛ, ko nka ko bɛnkan kelen ma sɔrɔ ka kɛ ni Américains ka laɲini ye, k'u nana u kɔrɔtɔlen don, u b'a fɛ ka ko kɛ paraw ni bɔrɔ kɔnɔbila ye ko ka taa n'a ye, k'olu fana y'a dɔn k'a fɔ o tɛna se ka kɛ ko ye min bɛ wolo ko ɲɛnama na. Olu kɔni bɛ to bɛnkan kɔnɔ, maa minnu y'u wele k'u sigi, olu bɛ olu lamɛn. Sibiri ka na ka kuma daminɛ ka kari kɛ kuma na k'a fɔ ko k'a ko jɔ, ko sabula aw b'a fɛ a ko ka teliya, k'o tɛ ko sɛbɛn ye sigitɔ ye sen kan. Ko o la sa, olu yɛrɛ y'u yɛrɛ minɛ ka kɛ ni Américains ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ye. Min ye premier ministre min bɛ yen bi, ni ale kan ka jɔyɔrɔ bila Hongriekaw fɛ yen, Kalata ko ta na sira fɛ sa, ale y'a jira sa k'a fɔ ko jaabi fɛn fɛn mana sɔrɔ kalata la kɔni, ko ale bɛ jɛn n'o ye. A y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na sa, olu fɛ yen, ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kalata in kɔni jaabi kɛra cogo o cogo, ale tɛna na se sɔrɔ, nka a ka dɛmɛ bɛna na to gouvernement ye ka baaraw sigi sen kan yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Maa min bɛ yen n'o y'a sinakɛ sa, Peter Magyar, a jirala sa k'a fɔ kɔni ko kɔni bɛ ka wulikajɔ caman kɛ yaasa cogoya min na sa u bɛ se ka se sɔrɔ yaasa jamana ale kana bin premier ministre kɔrɔ ale taalen kɔfɛ. Kunnafoni jaabi fɔlɔ minnu kɔni kɛra sa u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nin waati in na, u y'a jira sa k'a fɔ ko o jaabiw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna na dankɛnɛmaya bi, nka u b'a jira sa k'a fɔ ko min ye Marc Magyar ye, ale kɔni kɛlen don ka jɔyɔrɔ caman sɔrɔ wasabulon ni sigidaw caman kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye mun bɛ senna u ka jamana ale kɔnɔna na. Kanadakaw ka premier ministre n'o ye Marc Carney ye, ale y'a jira kunun ko k'olu tun bɛ musaka min kɛ ka États-Unis dɛmɛ kɛlɛkɛminɛnko la, k'o minɛn kɔni ko nin y'o jɔlen nin waati in na fɔlɔ, ko sabula olu ka musaka caman bɛ yen bi, o tun bɛ d'u ma u ka se ka nin kɛlɛ in kɛ, k'o waleya kɔni nin y'o bannen ye, olu tɛna jɛn n'o ye tuguni, u tɛna se ka sɔn o ma tuguni. Wa u b'a jira fana Américains na k'a fɔ ko waleya min tun b'a to n'olu bɛ se k'o kɛ, k'o tun ye waati kɔrɔlenw ye, k'o kow banna pewu, k'olu tɛna n'u yɛrɛ to o kɔnɔna na tuguni. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da. Jamanakuntigi tɔgɔ la, ale min tun ye arajo Mali mɔgɔw ka nɛgɛsoboli denfa ye, ale taara ka taa kɛnɛ ɲɛnamaya. Baara in daminɛna Bamakɔ min ye boulevard de l'indépendance la ye. A jirala sa k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 kɔni, premier ministre sera yen. Nɛgɛsobolilaw tun ye maa 146 ye. AES jamanaw, olu nɛgɛsobolilaw tun b'a la. Laginɛ ani Senegali, olu fana ka fédération ɲɛmaaw n'u ka nɛgɛsobolilaw, olu fana nana fala ye. Kilomɛtiri 130, an y'o boli. Waati min na an bɛ ka kareninw fara fara, ne ka nɛgɛso ye chaîne bɔli daminɛ. Ne ye n da jɔ kɛrɛfɛ ka fara supporterw kan ka Cɛmɔgɔ Jamutɛnɛ k'ale dɛmɛ ni baaraw daminɛ, sabula ne b'a dɔn k'a fɔ ko in tɛ ban o ko in kɔ. Nka ale kabi a ye enveloppe sɔrɔ, a tɛ ka ye dɛ, a tɛ ka téléphone ta tuguni. An ma bɛn o kan dɛ, n ko ne ye n place de d'ale ma. Falaye, Senegalikaw ka nɛgɛsoboli ɲɛmaa, a ko ko ni ɲɔgɔnna famana ka kɛ, nɛgɛsoboli ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na, bɛɛ ka Bamakɔ ye directement na télé la, ka jama nisɔndiya, ka jama bɔ, ko nin bɛ soma sama bɔ. Olu yɛrɛ kɔni nana sa, nɛgɛsoboli yɛrɛ tɛ koyi, bonya min dar'u ka Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan nɔ, u famana ka ni ɲɔgɔnna sɔrɔ farafinna kɛnɛw kan, ko ni Ala sɔnna a ma, ko an ye juru d'u la, k'u fana na se juru saracogo ɲuman na. Laginɛkaw fana ka ɲɛmaa, ale ko k'olu tun ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati, nka olu tun ɲɛna de sa ko nɛgɛsobolilaba minnu bɛ Mali kɔnɔ, olu bɛna na u reposer ka don Tour du Mali la. K'o y'a to k'olu ka nɛgɛsobolila giriman bɛɛ lajɛlen bila Tour du Mali ɲɛ. Nka ko min ye baara in kɛcogo ye, ko Mali ye min kɛ nin ko nin ɲɛna, ko ka arajo Mali mɔgɔw fana fo. Premier ministre jamanakuntigi tɔgɔ la, ale yɛrɛ fana ye nɛgɛsobolilaw fo, min ye ORTM maaw ye k'u fo, u dɛmɛbaaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ b'an ta fara a kan. Falaye Sedu Nantume, an b'ale fo, sabula ale tun ye an wele kɛnɛ in kan, nka a y'a sɔrɔ an sen bɛ kereke la, an ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ. A ka maaw tun bɛ yen, an b'u fo, sabula u b'u bolo don nɛgɛsoboli in kɔrɔ kosɛbɛ, a labɛn kɛcogo la, a n'a ko bɛɛ lajɛlen kɛcogo la. Nɛgɛsoboli Falaye, a ko kɔni a kun baabu bɛ min kan, k'an ka nɛgɛso boli bɛn ni kelenya ka sabati. Baara kɔni kɛcogo ɲɛna sa. Nɛgɛsoboli bɛna na ban tuma min na, ne ye n jɔyɔrɔ di maa min ma, Cɛmɔgɔ Jamutɛnɛ, ale kɛra fɔlɔ ye. Nka kabi a ye 3 millions minɛ, a tɛ ka téléphone ta. A ka taa kelen ma dɛ, a ka téléphone ta. Ne de kun jɔyɔrɔ ye fɔlɔ ye, ne ka nɛgɛso chaîne de bɔli cayara. Filanan. Dawuda Jire o fana ye maliyɛn ye Falaye ale bɛ jɛkulu min na o ye RNC ka bɔ Ɲena ale yɛrɛ tun ye sanko ta ta n'o ye tako fɔlɔ ye ale kɛra filanan ye Burukinabew ka Mikayila Rawele ale fana kɛra sabanan ye k'a daminɛ o jɔyɔrɔ in na sa fɔlɔ in Falaye fo ka na se jɔyɔrɔ 20nan ma donbolo kɛra nin bɛɛ lajɛlen ye wa min ye Dawuda Jire ye ale ye miliyɔn 2 sɔrɔ maa sabanan fana n'o o ye Rawele ye ale fana ye miliyɔn 2 sɔrɔ Cɛmɔgɔ Jamutɛnɛ min ye bɛɛ dan ale ye miliyɔn 3 sɔrɔ tɔw ta y'a daminɛ sa 100,000 la sa ka taa se fo 20,000 ma o dira bɛɛ lajɛlen ma ko ka dugawu don kɛ sa min ye turu in tako sabanan ye k'Ala k'o jira an na nka Bamakɔ gouverneur a fana kan ka fɔ n'o ye Abdoulaye Coulibaly ye ani mairie du district maaw u ye wulikajɔba kɛ ORTM ka nin ɲɛnajɛ in bɛ se ka ɲɛ cogo min na a bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. K'a daminɛ avirilikalo tile 14 ka taa bila a tile 18 na aw dusukunw bɛna nisɔndiya k'aw lasewa ni nɛgɛsoboli tulonkɛba ye an ka jamana kɔnɔ tour cycliste international du mali 12e édition ni an ka jamana ɲɛmaabaw ka bonya ni karama ye fédération malienne de cyclisme bɛna nɛgɛsoboli kɛnɛba bila sen kan aw ye bamako buguni fana segu kulikoro Kilomɛtiri 624 Mali duguw ni ɲɔgɔn cɛ, Tour du Mali tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye, a b'a to maaw bɛ Mali seko ni dɔnko lakodɔn, Maliyɛn ka dunan kunbɛcogo ɲuman, Maliyɛn ka jɔn kolola ani lafiya min b'an ka sigidaw kɔnɔ, dunanw ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama. Jamana 10 ɲɔgɔn o maaw de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn nɛgɛsoboli kulonba in kɔnɔ, Burkina Faso, Niger, Togo, Guinée Conakry, Maroc, Côte d'Ivoire, Sénégal, RDC, Guinée Bissau ka fara malidenw kan ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ yaasa ka na kulo in diya kosɛbɛ. Tour cycliste international du Mali labɛnbagaw ko nɛgɛsoboli in bi kɛ bɛn, badenya ani kelenya taamasiyɛn.